Tiɲɛ don mun ye Sergei Lavrov Rusikaw ka minisiri min ka baara ɲɛsilen don u ka jamana ani jamana wɛrɛ koɲaw ɲɛnɛbɔli ma n'ale yɛrɛ tun makɔnɔnen don Mali kɔnɔ kabini kunun la a kɔni dola bi tarata a n'a ka délégation maw min ye a baarakɛɲɔgɔn ye minisiri Abdoulaye Diop ale ye a kunbɛn Bamakɔ pankuru jigisoba la baara kungurunin kɔfɛ ni minisiri filaw ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni di kɛnɛ o kɔni sigila ni ka se ka maaw kunnafoni Rusi ka laɲiniw ka ɲɛsin Mali ma. Mali ni Rusi ka tɛgɛdiɲɔgɔnma okumu kɔnɔna na Sergei Lavrov a y'a yira a ka kɔrɔfɔ kɔnɔ. Буквально в прошлом году и в начале этого года сотрудничество в военной и военно-технической сферах получило. Ko min ye jagoko taa siraw ye adamadenya dɛmɛli siraw fo ka taa se sɔrɔ ani lakana kow ma k'u bɛna yiriwaba don a ko la waati kungurunin kɔnɔ. De tels domaines comme la prospection géologique, les ressources minérales. Wati natala amena fereke munye yirwa kota fanfla krankayana mo ni obeboli baloko o lahalaya ka madon ka fo munye ble krankaya ne o alkamay ko obla senka o nalu olubse ka teliam nchumna ani munye nogondeme hukumu kona fembe talike uka entreprise baw ko olu kunyeshi yama wala sa munye baraba munumbe siki singa u sembese ka don ola yirwa sirawfe munye tajikoy o fana obono o bara belajelen siki singa munye bursuko la halay samba flan mugan saba samba flan mugan annani ube hakamundi ubena do fara oka ambaye tukuni munye lakana koy ajira ka fo ubena sinsi munye kalani ubeta kanyeshi lakana tikela mugoma. De la capacité de combat des forces armées, la formation des militaires et des agents de maintien de l'ordre. O siratigɛ la an ka minisiri Abdoulaye Diop lamɛn n'ale yɛrɛ ka baara ɲɛsilen don Mali ani jamana wɛrɛ koɲaw ɲɛnɛbɔli ma. N y'a fɔ fana an datugulen tɛ jamana si la ni jamana fɛn o fɛn bɛ fɛ ka baara kɛ Mali ye ni Russie b'a di ni teliya ye ni jɛlɛnya parce que o fana de b'o fɔ la ko n'a bɛ fɔ tubabuw b'a fɔ ma ko sincérité dɔw n'an bɛ baara kɛ mais u jɛlen tɛ u bolo b'an bolo u bolo b'an juguw bolo donc Russie t'o kɛ olu tilennen de don n'u ye min fɔ n'an ye minɛn minnu san dɔgɔkun de don hali kalo jate tɛ a bɛ na Mali tɛna yamaruya ɲini mɔgɔ si fɛ k'a fɔ ko an bɛ teriya kɛ ni jamana wɛrɛ ye donc an teri min nana bi an b'a bisimila o hukumu de kɔnɔ ka barika da ye jamana ɲɛmaa tɔgɔ la. Kunnafonidilaw ka ni lajɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye Sergei Lavrov Rusikaw ka minisiri ale ni président Assimi Goïta kɔni kan ka ɲɔgɔn ye wulada in na yani a ka Mali jamana bila. An b'aw ladɔnniya fɛnɛni k'a fɔ ko min ye président Assimi Goïta ye ale kɔni welela Rusi ɲɛma fɛ n'o ye Poutine ye lajɛrɛba dɔ kɛnɛ kan min kan ka kɛ Afriki ani Rusi ni ɲɔgɔn cɛ n'o yɛrɛ kɛnɛ bɛna sigi juillet kalo kɔnɔna na san 2023. Ministre Abdoulaye Diop ka fɔ la ko président Assimi Goïta ale kɔni ye a layidu ta ka na ye a kɛnɛ kan. Mariam Kuyate Bamako, VOA Bambara.